Tilenya CEDEAO ani anw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni olu yɛrɛ kɔni ma sira sɔrɔ o kuma de bɛ bɛɛ lajɛlen da Bamakɔ kɔnɔ bi o kadira kɔnɔna la an kɔni ye munumunu salow kɛ yasa ka se ka maaw ka hakilinaw ta. Ministre ka ladala ɲɔgɔn najɛ sigira sen kan arabadon o kadira kɔnɔna la o ye projet de texte dɔw adopté. Nigeria jamana kunnafoniw na kɛrɛnkɛrɛnna u ka faba kɔnɔna la Lagos tasuma wuli dɔ kɔni kɛra yen nɔ a ye tiɲɛni bari don u kun o le ye kunnafoniw na bakurubaw ye. Teleyata bamanankan kunnafoni kanubagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw salam alaikum ni aw ka kunnafoni wagati selen min bɛna walawalakaw ye farafina ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la k'a bɛ bi alamisa don ma sunkalomakɔnɔ kɔnɔ tile 21 hijira 1443. CEDEAO jɛkulu maadɔw olu yɛrɛ kɔni kun nana an ka faba kɔnɔna la yasa u bɛ se ka kumaɲɔgɔnya kɛ an ka jamana camancɛ fanga ma olu yɛrɛ kɔni fɛ yasa u bɛ se ka wagati kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ camancɛ fanga yɛrɛ la cogo min na o kadara kɔnɔna la camancɛ fanga maa ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni a laɲini ko kalo 24 bɔɲɔgɔn ko o de ɲɛfɔ CEDEAO maaw ye ko u bɛ fɛ ka camancɛ fanga in kɔni tɔ kɛ ni o wagati ninnu de ye min ni o ma bɛn CEDEAO yɛrɛ jɛkulu ma o kadara kelen kɔnɔna la CEDEAO jɛkulu kɔni ko u bɛ a laɲini camancɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta fɛ a ka ye u ka lajɛ dɔ kɔni kun kan lajɛ min ni a bɛna kɛ Ghana yɛrɛ jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnena lajɛ min kumaɲɔgɔnyaw kɔni bɛna ta ka ɲɛsin anw ka jamana a lahaliyaw yɛrɛ ma yasa malidenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ ani ka u hakilina di o koɲɛw la Aïssata Maïga ale ni a ka jatala Musa Jalo Teleyata tɔgɔ la olu yɛrɛ kɔni wulila ka don dugu kɔnɔna la ka se ka jamanadenw olu hakilinaw ɲininkali kɛ. CEDEAO maaw olu ka ciden dɔw yɛrɛ kun bɛ anw ka jamana kɔnɔna la marisi kalo tile 18 ka na a tile 19 yɛrɛ la o kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa u ni an ka camancɛ fanga maaw yɛrɛ bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ cogoya min na camancɛ fanga yɛrɛ kuntagala kɔni na o de la fɛn min an ka gouvernement maaw ye bɛn yɛrɛ kɔni yɔrɔ ɲinini la olu yɛrɛ kɔni y'a yira CEDEAO maaw la ko u bɛ se ka san 2 bɔɲɔgɔnko kɔni kɛ camancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna la nka fɛn min ye CEDEAO maaw ka cidenw ye olu yɛrɛ kɔni ma sɔn ni ma cogoya si la u y'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga yɛrɛ kɔni bɛ se ka kuntagala hakɛ min kɛ anw ka jamana kɔnɔ o ye san 1 ne kana san 1 ani kalo 4 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni na olu bɛ fɛ ka Mali don u ɲɛna da de fɛ bon o dun Asimu a bɔra ko gɛlɛn caman na a b'a dɔn min don u tɛ se ka bɛn CEDEAO tɛ fɛn ye k'a fɔ ko n'u ka sanction ta Mali kama ko Mali de bɛ dɛsɛ i n'a fɔ an bɛ na dɛsɛ ka fɛn dɔ kɛ o tɛ n'i y'a mɛn CEDEAO an yɛrɛ de CEDEAO sigi CEDEAO n'a yɛrɛ danna ne yɛrɛ ma fanga ye san 5 san 10 n'a danna ne yɛrɛ ma ala san 2 ka dɔgɔ voilà ne hakilinataw ye. Ouais, effectivement u ka sanction ninnu c'est-à-dire injustice b'a la quoi on peut dire que u bɛ Mali yɛrɛ de kɔ parce que olu bolo an kɛlen don k'olu ka développement k'a freiner de or que n'i y'a mɛn ko i ye mɔgɔ coloniser tout ça à partir du moment que l'État jamana min don sisan nɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo donc kan ka to sisan nɔ an yɛrɛ k'an ka décision ta an yɛrɛ ye min y'an ma hɛrɛ ye en ce moment n'an dɛsɛra yɔrɔ min na sisan nɔ u bɛna ka n'an dɛmɛ mais karisa i sigi n k'i kun di n kun tɛ di diyagoya i sigi n k'i kun di i ko wɛrɛ ɲinina don dɛ. Bon ne kɔni hakilina o ko kan parce que CEDEAO mɔgɔ bɛ farasi de kɔfɛ donc ko in bɛ farasi de bolo CEDEAO mɔgɔ tɛ CEDEAO mɔgɔ bilalen don baara de la bon ne kɔni bolo CEDEAO mɔgɔ bɛ ka bin an kan de. Bon transition ni CEDEAO tɛ se ka bɛn parce que transition mɔgɔ bɛ ka Mali ka intérêt de défend CEDEAO mɔgɔ dun tɛ k'o défend olu bɛ ka faransi de ka intérêt défend ya donc olu tɛ se ka bɛn cogo si la o an bɛ Mali ko de la donc i ka jamana kɔni o de ka gɛlɛn ka tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ ka jamana kan donc jagoya transition mɔgɔ olu bɛ ka Mali ka intérêt de défend. Bon ne hakilina la o ko la kɔni CEDEAO mɔgɔ kɔni tɛ fɛ an ka bɛn sinon olu y'o ta fɔ Mali y'o ta fɔ Mali yɛrɛ kun ye hakɛ min fɔ Mali ye camanba de bɔ a la donc ne bolo CEDEAO kun kan ka o to Mali ta la san 2 ou bien san 3 o tɛmɛ man go jamana tɔw bɛ olu ye i n'a fɔ Burkina olu ye san 3 ta o ma foyi fɔ o la o. CEDEAO maaw olu yɛrɛ kɔni ye wele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma Colonel Assimi Goïta a ka taa sini sigi dɔ yɛrɛ kɔni na Ghana kɔnɔna la sigi min yɛrɛ kɔni ɲɛsinen don an ka jamana yɛrɛ lahalaya kan o de kɔni na maliden dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Colonel Assimi Goïta ye ale yɛrɛ kɔni man ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na cogoya si la. U ye Assimi wele Ghana u ka sommet la ne bolo Assimi man kan ka taga parce que o ye piège de ye o nana
an ma se ka ɲana ya o kɔrɔ b'a yira an n'an taara yan fɛ an tɛ ɲana o kumakan kelen de don donc a man kan ka taga o ye ne ka hakilina ye. Bon ne kɔni bolo Assimi Goïta an ka jamana chef d'état a man ka taga parce que nin ye janfa labɛnnen de ye quoi. An b'a ye tubabu n'u y'i ɲini nɛgɛni siraw fɛ tan sigikafɔ siraw fɛ n'u m'i sɔrɔ u b'a ɲini k'i janfa tan cogoya la quoi. U bɛ conférence ni fɛn dɔ organiser bon Dieu seul sait u bɛnna min kan yen nɔ yan'ale ka taa donc n'a taara sisan nɔ ko bɛ se ka taa bɔ a la maliyɛn si ma sigi ni min ye quoi. Assimi bɛ yɔrɔ min na bi maliyɛnden kelen-kelen bɛɛ frère don bɛɛ ka président don donc a bɛ k'an ka affaire kɛ donc vraiment a ka sécurité a ka kanda an b'o de ko la quoi an tɛ fɛ basi foyi k'a sɔrɔ donc ne kɔni moi personnellement ne kelen ni kelen a man di a ka taa quoi a kana hali mɔgɔ ci n'u mago b'a la u ka na ou bien u ka sigi ka fɔ kɛ cogoya wɛrɛ la quoi c'est tubabu janfa kalan o y'o de kɛ. Assimi man ka taa Assimi man ka taa cogo si la ni Assimi taara u bɛ se ka jafa o u ye nin kɛ mɔgɔ caman ta Assimi man ka taa parce que jafa de don a man ka taa donc a bɛ se ka bilenjɔ bila ka taa a bɛ se ka taa mais Assimi man ka taa n'a taara jafa de bɛ yen bon ne bolo Assimi man ka taa parce que Maoron yɛrɛ kumana a ma mɛ semaine passée ale ko ale bɛna Ghana président wele ko a mesure ta Mali contre la bon o ma tɛmɛ semaine kelen kan aw ka tila ka Assimi wele Assimi kɔni man ka taa o la dɛ sinon ni bɔra o la kɔni o kɔrɔ ko Assimi yɛrɛ kɔni o y'a yɛrɛ nɔ ye o la ouais. A man ka taa u bɛ fɛnkɛ conférence vidéo kɛ cogo min na u k'a kɛ ten Assimi kana taa yɔrɔ si a kana taa parce que n'a taara dɔrɔn u b'a empoisonné a kana taa dɛ a kana taa olu dɔw olu tɛ Mali bɛ jɔ tubabukan mɛnna olu de bɛ tubabu di minɛ dɔn a kana taa yɔrɔ si. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka an ka jamana yɛrɛ kɔni kisi k'a tanga. Minisiri min ka koɲɛw bɛnnen don lakanaliko ale ni kɛlɛkɛcɛ kɔrɔ olu ka koɲɛw ma colonel Sadio Kamara ale ni Mauritanie ambassadeur Ahmedou Ould olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ araba marisi kalo tile 23 kɛrɛnkɛrɛnna ni minisiriso kofɔlen na u ka lajɛ kunba ti dɔwɛrɛ ye yaasa u bɛ se ka kumaɲɔgɔnya kɛ teriɲɔgɔnya min bɛ ni jamana kofɔlen fila ninnu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ale ni lakanako ta fanfɛla la u da sera o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen de ma o kadara kɔnɔna la nin ma kofɔlen fila minnu filɛ ni u ka lajɛw kɔnɔ u ka kumaɲɔgɔnyaw bolila fɛn minnu kan o dɔ de ye lakanako ye Mali ale ni Mauritanie jamana ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se waleya min ni a kɔni kɛra Mali ale ni Mauritanie yɛrɛ dancɛw la u da sera o waleya ninnu ma nka fɛn min ye Mauritanie ambassadeur ye ale yɛrɛ kɔni ye maaw kɔni hakilila sigi k'a fɔ ko ɲininiw bɛ sen na hali sisan nɔ waleya minnu u sɔrɔla cogoya minnu na yaasa ɲininiw kɔni bɛ se ka boli o kan halisa donna nataw la ka taa fɛ yaasa maa minnu kɛra ni waleya jugu ninnu sababuya ye tigɛ bɛ se ka da o kan cogoya minnu na ka fara o bɛɛ lajɛlen kan a tilala k'i sinsin baaraɲɔgɔnya ani teriya mun bɛ an ka jamana ani Mauritanie jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka sinsin cogoya minnu na. Douane direction ba min ni a baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na Samankɔ 2 la minisiri min ka kɔɲɔw bɛnnen don nafasɔrɔ siraw ni kasabeko ma an ka jamana kɔnɔna la Aluseni Sanu ale ye tagama kɛ ka taa i ɲɛ da o baara kɛta ninnu kan o kadara kɔnɔna la ni soba min ni a kɔni bɛ ka jɔ douane yɛrɛ direction tɔgɔ la a yɛrɛla k'a fɔ a bɛ ka jɔ yɔrɔ minnu na a bɛ taa jɔ fo hectare 30 bɔɲɔngo de la wa baara ninnu yɛrɛ bɛɛ kan ka ban ka bɛn mɛ kalo tile 30 san 2022 nata ninnu ma a yɛrɛla k'a fɔ ko 100 sara la 97 bɔɲɔngo o de kɛra baara ninnu na. Ni projet kofɔlen min filɛ nin a bɛna tali kɛ douane yɛrɛ direction ba o jɔli koɲɛw la fo ka taa se soba wɛrɛw ma minnu ni olu bɛna na baaraw yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ voiries ale ni yɔrɔ wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen bɛna jɔ ni yɔrɔ kofɔlen na parkingu ale ni a ɲɔgɔnna caman ni yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin a yirala k'a fɔ a bɛ hectare 30 bɔɲɔngo de kɔnɔna la min ni bâtiment principal yɛrɛ b'o o la min bɛna kɛ douane yɛrɛ direction ba ye o kadara kɔnɔna la fɛn min ye bureau 152 bɔɲɔngo ye o de bɛna na kɛ ni yɔrɔ kofɔlen na ka fara douane direction ba kan yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen ni olu yɛrɛ kan ka jɔ ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna la i n'a fɔ direction de renseignement ni o ye kunnafoniyaw olu ta yɔrɔ ye ɲininiw douane ta fanfɛlaw la ni o ye enquêtew ye fo ka taa se lakɔlɔsiliw ma ni o ye contrôle ta yɔrɔw ye yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni o ye partenariat ta fanw ye u ni cakɛbɔna yɔrɔw wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ nin yɔrɔ in na maa minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ de kɔni bɛ ka nin soba kofɔlen kɔni k'a jɔ olu ye a yira k'a fɔ
ko baaraw kɔni bɛ ka taa tagabolo ɲuman na wa ko olu kelen do ka ŋaniya minnu ta ɲani mai kalo tile 30 san 2022 ko o k'a sɔrɔ baara ninnu yɛrɛ banna ka sabu kɛ baara ninnu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ 100 sara la i b'a ye k'a fɔ 93 o de kɛra la. Ministre min ka kɔɲɔw bɛnnen do kasabikow ma an ka jamana kɔnɔna la Aluseni Sanu ale yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen baara ninnu yɛrɛ kɔni kɔrɔ a taara ɲɛda baara minnu kan a y'a laɲini entreprise maa ninnu fɛ minnu bɛ baara ninnu kɔni kalifalen do minnu na u k'a lajɛ u ye wagati kofɔlen minnu fɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka ban ka bɛn ni o ye yaasa jamana ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na k'a ladɔnniya k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin ye fɛn min ye douane yɛrɛ a kalanw ye ni o ye formation ye o centre o bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na fo ka taa se bureau dɔ ma ni o bɛna kɛ guichet unique ye yaasa maaw ka bolimafɛnw olu dédouanement ko o bɛ ta ka taa kɛ o yɔrɔ kofɔlen na. Alsa ani ministri Aluseni Sanu ni ale ka kɔɲɔ ɲɛsin nafa sɔrɔ siraw ale ni jamana kasabikow ma ale ni Banque mondiale olu ka ciden dɔ ni o ye a directrice des opérations ye u ye ɲɔgɔn ye kɛ ni ale tɔgɔ di Madame Clara Ana de Souza u ka ɲɔgɔnyew bolila fɛn minnu kan u bɛ se ka a lajɛ cogo min na fɛn min ye Banque mondiale olu ni an ka jamana a cɛla kɔɲɔw la ani a baaraw la fɛn min ye nin ma kofilen ye a y'a yira k'a fɔ ko Banque mondiale u kɔni bɛna to an ka jamana nɔfɛ ka u dɛmɛ u ka baarakɛtaw la kɛrɛnkɛrɛnna kasabiko ta fanfɛla ninnu bɛɛ lajɛlen na. I n'a fɔ n kun y'a ladɔnniya bakurubaw la cogoya min na ministriw ka ladala ɲɔgɔnnajɛ sigira sen kan ka bɛn arabadonya ma marisi kalo tile 23 san 2022 a kɛra jamana ɲɛma o dagayɔrɔ la Kuluba a ɲɛmɔgɔya kun bɛ camancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goyita de bolo. Mali ministru bi ladala lasigi min kɛ araba n'a bɛ kɛ camancɛ fanga ma ɲɛma colonel Asimi Goyita ale ka yamaruyaw kɔnɔna na a jirala k'a fɔ o ladala lasigiw kɔni kɛra araba tɛmɛlen n'o bɛnna marisi kalo tile 23 san 2022 kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ o ladala lasigiw de senfɛ sa n'a ye k'a fɔ Mali ministru u ye sariya dɔw ta maa dɔw sugantila ka baara dɔw kalifaw la fo ka taa se kunnafoniya kɔni dila ministru ani maaw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni fiɲɛ bana lahalaw kɔni de o de hukumu kɔnɔ ministri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ sanfɛ kalanko ani dɔnni kuraw ɲinini ko ɲɛnabɔli kɔni ma n'u b'a wele ko ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique a jirala k'a fɔ o ministri o ka yamaruyaw kɔnɔna na a jirala k'a fɔ sariya dɔ walima baara dɔ kɔni bilala sen kan hakililaw bilala sen kan o tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa sanfɛ kalanso olu na se ka bila fan dɔw fɛ yaasa sanfɛ kalansow n'u ye universitéw ye jamana dɔw la n'u ye Mali yɛrɛ marabolo dɔw fɛn ye olu na se ka waliya o yɔrɔ la cogoya min na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ fɛn ye ka kɛ ni Sikaso n'u ye Sikaso marabolo sanfɛ kalanso ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔna kɛ yaasa o baaraw na sigi sen kan ani a kan ka baara kɛ taabolo min na o fana ka jateminɛ ka taa se fana fɛn ye Tɔnbukutu a jirala k'a fɔ sanfɛ kalanso dɔ o na bila fana ka se ka baara dɔ kalifa olu fana kɔnɔna sanfɛ kala ani o kan ka taa sira min fɛ k'o ɲɛfɔ ye ka taa fɛn ye Gawo fana a jirala k'a fɔ ko sanfɛ kalanso dɔ ko o kɔnɔna bila o yɔrɔ fana kɔnɔna don nataw la yaasa ka se ka olu fana ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni bila sen kan ka kɛ ni Gawo yɛrɛ lahalaw kɔni ye a jirala k'a fɔ ko ni ye jateminɛ kɛ kabini ba Maliba ni a ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni sɔrɔ a kɔni jirala k'a fɔ ko ni ye jateminɛ kɛ ba Maliba o kɔni ye ko caman kɔni bila sen kan n'u ye kalanko ye ka se ka kalan kɔni jateminɛ ka ba don a la ani ka kalan jateminɛ ka a jateminɛ ka bɛn ni fɛn ye marabolo bɛɛ lajɛlen ka taa cogo ye ka kalanso dɔw kɔni sinsin o yɔrɔ la yaasa a na se ka o yɔrɔw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ka fɛn ye baarako k'o nɔgɔya ya kala ta na sira fɛ o ka o kalanw kɔni kɛ cogoya min de la a jirala fana k'a fɔ kabini Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya kɔni ta o kɔni ye laɲini kɛ k'a fɔ u na kalanso fana bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye fɛn ye ka se ka Mali kalanko ka sankɔrɔta ani maa minnu bɛ lakɔli karamɔgɔyaw kɔni kɛ ka se ka olu maa ɲɛnamaw ani baarakɛlaw Mali yɛrɛ baarakɛlaw n'u y'o wele ko cadre o ɲumanw fana bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni kun labɛnlen don Mali ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ baara in a ye wasa caman kɔni sɔrɔ ko nka majɛ caman fana ko o kɔni nana ye a de la ko o de hukumu kɔnɔna bi fɛn ye Mali ministru ye min kɔni jateminɛ o de tɛ dɔwɛrɛ ye ka wuli ka jɔ kɔni kɛ ka se ka sanfɛ kalanso ninnu k'o jɔ o yɔrɔ la gɛlɛya minnu bɛ yen ka se ka olu gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kɔni duga cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ jirala k'a fɔ ko o tɛ ɲɛ fiyewu fo sanfɛ kalanso ninnu ka jɔ yen ka kɛɲɛ ni o dugu maaw ye u ka lahalaw kɔni ye u ka sɔrɔ cogo u ka miirina cogo ani u b'a fɛ jamana ka u ka yɔrɔ a ka se ka yiriwa cogo min de la dɛ ko kalan ko o bɛna kɛ ka ɲɛsin o hakililaw kɔni de ma a kalanso ninnu kɔni de la wa jirala k'a fɔ ko fɛn ye Mali minisiriso ko ani Mali faamaw ko o kɔni ko u bɛna ko bɛɛ lajɛlen de bila sen kan yaasa ka se ka nin sanfɛ kalansoba ninnu k'o jɔ o yɔrɔ la ani u ka jateminɛ fana
fɛn min ye a yɔrɔ maaw o mago bɛ fɛn min de la o ka se ka don o ka kalanw kɔnɔna cogoya min na yaasa a bɛ kɛ sababu ye ka se ka a yɔrɔ kɔni yiriwa kosɛbɛ ani a bɛ kɛ jamana yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ ani u ka kɔlɔsi kɔnɔ cogoya min de la. O kɔfɛ minisiri min fana ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ɲɛnabɔli kɔni ma ni u bɛ wele ko ministre de la santé et du développement social. Fɛn min ye Mali minisiri o ye sariya dɔ fana kɔni ta ka kɛɲɛ ni o minisiri ka laɲiniw kɔni ye. A jirala k'a fɔ o sariya o kɔni bi ɲɛsin min de ma fɛn min ye fɛnɛyaso min ɲɛsinnen don fɛn min ye lapitaniso kɛnɛyaso min bɛ yen ni u bi marakafo kɔnɔna na olu bi mara cogo min na ani u bi baara kɛ cogo min na. A jirala k'a fɔ sariyaso min bɛ yen ni u b'a wele ko loi numéro 049 ni a bilala sen kan juillet kalo tile 22 san 2022 waati ni o sariya sun ni o kɔni yɛlɛma kɔnɔna na don a kɔnɔna na ka kɛ ni sariya dɔ ye n'u b'a wele ko loi d'orientation sur la santé n'u ye o sariya sun bi ɲɛsin ka se ka fɛn min ye yɛlɛmaliba dɔ kɔni ta ka na don kɛnɛya ta lahalaw kɔnɔna o de la ni o décret ye décret numéro 5,299 ci ani PRM ni a bilala sen kan fɛn min ye juin kalo tile 28 san 2025 waati. A jirala k'a fɔ ko o sariya sun bi kuma min de la o de ye fɛn min ye kɛnɛyaso minnu bɛ yen ni u bɛ marakafow kɔnɔna olu bilali sen kan ani u kan ka baara kɛ lahala min kɔnɔna na a bɛ kuma o bɛɛ lajɛlen de kɔni kan. A jirala k'a fɔ ko ni sariyaso in kɔnɔna na to fɛn min ye marakafo maa minnu bɛ yen ko olu ka se ka wulikajɔ kɛ ka baara kɛ o yɛrɛ ye ka se fana don fɛn min ye o ka jamanadenw olu ka kɛnɛyako la ani jamanadenw fana ko hakilila kɔni don yaasa kɛnɛyako a bɛ se ka wasa sɔrɔ o ka yɔrɔ la cogoya min na nka o y'a jira k'a fɔ o bɛɛ n'a ta i n'a ye k'a fɔ ko baara in ko majɛ caman ye o baara fana kɔni de sɔrɔ ko ka sababuya kɛ n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min ye marakafo kɔnɔna na bugudaw la togodaw la maa caman bɛ yen bi kɛnɛyako ani furakɛliko o gɛlɛya b'u la kosɛbɛ k'a fɔ ko o ka wulika lapitaniso sɔrɔ walima kɛnɛyaso sɔrɔ ko a gɛlɛya b'u la kosɛbɛ ka sababuya kɛ yɔrɔ dɔw bɛ o ka jan ani u bi yɔrɔ min na k'a fɔ ko o ka wuli ka se fɛn min ye kɛnɛyaso la sirako ani ka taa se hali fɛn min ye lapitaniso min bɛ yen k'a fɔ ko a bɛ se ka a ka jamanadenw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni furakɛ o gɛlɛya caman o kɔni bɛ yen o de la fɛn min ye o ye baara dɔ kɔni bila sen kan waati dɔ la ni u b'a wele ko stratégie soins essentiels de la communauté o de ye ka fɛɛrɛ bila sen kan yaasa fɛn min ye marakafow olu bɛ se ka fɛn min ye furakɛli kɔni sɔrɔ cogoya mun de la ko fɛn min ye gouvernement o y'o de bila sen kan yaasa fɛn min ye gɛlɛyaba minnu filɛ nin ye ni jamanadenw bɛ o kɔni sɔrɔ furakɛli ta nasira kɔnɔna yaasa u na se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni duga cogoya min na marakafow kɔni kɔnɔna na. Wa a jirala k'a fɔ sariya min filɛ n'o talen filɛ nin ye ko o bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye sariya kɔrɔ min kɔni bɛ yen o ye wasa min kɔni sɔrɔ maaw furakɛli kɔnɔna togodaw la ka se ka fɛn min ye o wasaw sinsin ani ka caman fana kɔni fara a kan gɛlɛya minnu bɛ yen k'o furakɛ yaasa wasaba o na se ka sɔrɔ fɛn min ye bɛɛ lajɛlen na se ka furakɛli kɔni sɔrɔ nɔgɔya kɔni na cogoya min de la. Wa a jirala k'a fɔ ko yɛlɛma kura min bɛ yen ni o bɛna don a la olu dɔw de filɛ nin ye fɛn min ye marakafo lapitaniso minnu bɛ yen ka se ka olu kɔni fɛlɛ kɛ yaasa olu gɛlɛya min bi u kan furaw ta na sira la u ka fɛn min ye minɛko lapitaniso minɛko ka taa se fɛn bɛ yen ni a kan ka se ka furaw kɛ ka banaw kɔni jateminɛ k'o ɲɛ ni o gɛlɛyaw kɔnɔna na u ka se ka jɔ u yɛrɛ ye k'o kɔni sɔrɔ fɛn min ye nka minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ fɛn min ye kɛnɛyako ta nasira kɔni fɛ ale ka kɔlɔsili kɔni kɔnɔna na fɛn min ye marakafo lapitaniso u ka ko bɛɛ lajɛlen fana kɔni kɛ ka se ka wulikajɔ kɛ ka don fɛn min ye dugu fitininw kɔnɔ ani fɛn min ye dugu manganiw ka taa se kinw bɛɛ lajɛlen kɔni ma u ka se ka wulikajɔ kɛ ka se olu bɛɛ lajɛlen ma furakɛli ta nasira kɔni fɛ ni fɛn min ye u ka lapitaniso n'u b'a wele ko centre de santé communautaire ale ka kɔlɔsili kɔni kɔnɔna na yaasa u na se ka taa maaw kɔni furakɛ cogoya min de la ko fɛn min ye ni sariya in ni o waliyala o na kɛ sababu ye furakɛli min bɛ yen ni o kɔni tɛ ka sɔrɔ ka kɛ jamana togodaw kɔni na a bɛ se ka wala ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛ jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ ani jamanaw kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni fɛ nɔgɔya la cogoya min de la o de hokumu kɔnɔna sa fɛn min ye maa dɔ fana kɔni sugantila fɛn min ye ka baara kɔni dɔw kɔni kalifa olu kɔni na o kɔfɛ fɛn min ye minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛyako kɔni ma ale kɔni ye minisiriw malidenw bɛɛ lajɛlen kɔni kunnafoniya ka kɛɲɛ ni fiɲɛbana kɔni ka lahalaw ye y'a jira k'a fɔ fiɲɛbana ka maaminɛta ko o kɔni cayala ka tɛmɛ ni duwakun in na ka tɛmɛ duwakun tɛmɛlen in kɔni na o de hokumu kɔnɔ jamana ɲɛmaa camancɛ fanga maa ɲɛmaa ale kɔni ye laɲini kɛ fasodenw fɛ dɔgɔtɔrɔw bɛ kuma minnu fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw maaw ka o sariyaw bɛɛ lajɛlen kɔni bato yaasa an na se ka kisi kɛnɛ fiɲɛbana in kɔni ma cogoya min de la ani ka gwɛn ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔ. Farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw an ka cɛ k'an ɲɛma da olu fɛ.
Nigérakaw fe yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnana u ka faba Lagos o kɔnɔna la fɛn min ye tasuma wuli dɔ ye o kɔni kɛra yen ka bɛn ni araba tɛmɛnen ninnu ye a kɛra sababu ye maaw kɔni ka feerefɛnw olu kɔni caman tiɲɛna i n'a fɔ maa minnu taara lakanaw kɛ ani a kɛra maa minnu ɲɛna olu ka lakale cogo la ni tasuma wuli min a kɛlen filɛ nin ye a yɛrɛla k'a fɔ a kɛra sɔgɔmadayanfɛla wagati ninnu na Nigéria yɛrɛ kɔnɔna la hali n'a sɔrɔla Nigéria jamana a kɔni ɲɛsinnen don kurantigɛ caman ma ni wagati ninnu na ale ni kuran yɛrɛ problème caman o wulilen don fo ka taa se taji yɛrɛ sɔngɔ yɛlɛni ma u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ni tasumaba in kɛlen filɛ nin ye ka na kɛ sababuya ye ka maa caman olu ka sɔrɔdaw tiɲɛ. Kenya jamana kunnafoni na coronavirus kunbɛli pigiri minnu kɔni kun bɛ yen nɔ o ba caman minnu kɔni kun taara u ka jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ olu kɔni caman dati banna ninnu kɛra kunnafoniya min kɔni dira u ka jamana minisiriso fɛ min ka kɔɲɔw ɲɛsinnen don kɛnɛya ma u ye a yira k'a fɔ ko maaw kɔni banni pigiri in kɛli ma fo ka taa se pigiri kofɔlen yɛrɛ ale dati banni wagati o surunyali ma ko o de nana ni tiɲɛniba in ye ni coronavirus pigiri kofɔlen min filɛ nin a bɛ fɔ o de ma ko vaccin AstraZeneca ni o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla min sen fɛ ko vaccin diɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna la olu ka coronavirus pigiri a yɛrɛ nini jamanaw yɛrɛ kɔnɔna la minisiriso y'a yira k'a fɔ ko ni pigiri kelen minnu dati yɛrɛ bannen filɛ a bɛna kɛ sababu ye ka fiɲɛ don adamadenw ni yɛrɛ kisili la ka bɔ ni bana in ma halisa ka kuma kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko ni ye Kenya yɛrɛ jamana kɔnɔdenw ta k'a lajɛ 100 sara la 30 bɔɲɔgɔnko olu de ye u ka coronavirus pigiriw kɛ nga a ma kɔni pigiri kɛta o jiginna ni wagati laban ninnu na kosɛbɛ o sɔrɔla minnu fɛ bana in yɛrɛ a jiginniw sababuya la. Sudan kunnafoniw na farajɛ jamanaw olu ka diplomatiw ni o ye u ka kodɔnnabaw ye olu kelen k'a yira k'a fɔ ko Wagner olu yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya dɔw kɔni ɲɛsin ni jamana kɔnɔna na jamana waleya minnu tɛ waleya jɛlen Sudan yɛrɛ kɔnɔ minisiriso min ka kɔɲɔw bɛnnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma olu ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Russe Wagner ye ko o kɔnte olu ka jamana kɔnɔna la hali n'a sɔrɔla fɛn min ye Norvège Royaume-Uni fo ka taa se États-Unis jamana olu ka maabaw ma olu ye a yira k'a fɔ ko ni Wagner o kɔni bɛ waleya kɔni dɔw la Sudan kɔnɔna la waleya minnu tɛ waleya jɛlenw ye nka Sudan jamana ɲɛmaw yɛrɛ olu ye a yira k'a fɔ ko o waleya ninnu yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye ko o kɔni bɛ fɛ dɔrɔn ka a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka jamana o kɔni nɔ dɔ bɛ Rusi jamana ani Ukraine olu cɛla kɛlɛw la o kadara de kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ ko Wagner tɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔ. Tinisikaw fɛ yen nɔ kunnafonidilaw ka lakanali tɔn jɛkulu bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni y'a yira arabadon k'a fɔ ko u kɔni bɛ ɲangili kɔni ta k'o ɲɛsin Tunisie jamana ɲɛmaaw ma ka sabu kɛ u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ dɔw kɔni sigi sen kan yaasa fɛn min ye kunnafonidilaw ye olu k'u ka kunnafoniw a bɔrɔw kɔni fɔ jagoyanifin na o kadara de kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw u kɔni ye nɔminɛli ta ka ɲɛsin kunnafonidila dɔw ma ko fo a k'a ka kunnafoni a sɔrɔ yɔrɔw yɛrɛ kɔni fɔ nin ma kofili min filɛ nin ni ale tɔgɔ de ye ko Khalifa Gezmi ale yɛrɛ kɔni ye kunnafonidila ye Tunisie aradoso kɛn yɛrɛ ye dɔ la ni a bɛ fɔ ma Mosaic FM a minɛna kiri tigilamaw fɛ marisi kalo tile 18 u ka sariya sen min ni o bɛ tali kɛ bamaci wale o yɛrɛ kɛlɛli la o bɛɛ lajɛlen sɔrɔla fɛn min senfɛ a kɔni ye kunnafoniya dɔw de kɔni cari kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔnɔna la a kɔni bɛ a yira k'a fɔ ko fɛn min ye bamaci jɛkulu ye ni maa dɔw kɔni minɛna o sababuya la ko o waleya ninnu ko olu tɛ tiɲɛ ye kunnafonidila maa fila wɛrɛ ni o kɔni bɛ baara kɛ arajoso ninnu kɔnɔna la ni o dɔ ye u ka rédacteur en chef ye Usine Dababi olu fana ye sɛbɛnw sɔrɔ yaasa u bɛ se ka taa u jɔ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ jumadon cogoya min na u bɛ se k'a ɲininka u dalakanw na. Tolanci nasiraw fɛ Tunisie jamana ni anw ka jamana olu tolancilaw kan ka u kɔ da ɲɔgɔn kɔ la yaasa k'a dɔn maa min kɔni bɛna na ye Coupe du Monde Qatar 2022 o yɛrɛ kɛnɛ kan tolanci min ni olu yɛrɛ kan ka kɛ mars kalo tile 25 ani a tile 29 san 2022 in yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka tolanci so min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko 26 mars o yɛrɛ kɔnɔna la ka da o bɛɛ lajɛlen kan Amari Traoré ni ale yɛrɛ ye an ka tolancilaw olu ka défenseur don wa u ka capitaine fɛnɛ don ale yɛrɛ bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ u kan ka tolan min yɛrɛ kɔntan ni wagati ninnu na. On est barragé, bon, on a à 2 doigts de la Coupe du Monde et aussi Tunisie c'est une grande nation, c'est OK. Bon, nous on connaît nos forces. On va jouer en domicile là, voilà, on m'a dit ça à Mati Kani.
kuma caman yɛrɛ tɛ yen nɔ an bɛ qualifier n'Ala sɔnna an bɛ fɛ ka qualifier fɛnɛ de o de y'an ka objectif ye an bɛna jouer contre Tunisie an b'an jija ka qualifier. Groupe yɛrɛ bɛ cogo di nin waati in na? Groupe G bɛɛ b'a dɔn hakilina kelen de bɛ G bɛɛ la an n'an ko kelen de ka qualifier ka don histoire la après balontan de don an b'a dɔn Tunisie fɛnɛ ye équipe ba ye mais an kɔni an b'an jija ka balo ɲuman ta ka se ka jamanadenw la nimisi wasa inchallah. I bɛ se ka mun fɔ supporters ɲɛna n'u bɛna o lajɛ juma don? Kuma wɛrɛ kɔni tɛ ka fɔ supporters ye o supporters wulilen don depuis CAN banna hakilina dɔrɔn de bɛ supporters la o ye coup bɔnni ye donc u ka na supporter bɛɛ ka fɛ an ka joueurs supporter fair play la u kana série nɛni u kana foyi kɛ hali ni match gɛlɛyara joueurs bolo u ka joueurs encourager balontan o de ye a bɛ se ka waati dɔ bɛ gɛlɛya waati dɔ bɛ ɲɛ mun ka gɛlɛn o waati de la supporters kan ka baara kɛ ka joueurs encourager ka walasa joueurs ka se ka u yɛrɛ surpasser pour que ka se ka don histoire kɔnɔna sɔnna bon ensemble an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni de kɛra aw garisɛgɛ bi kunnafoniw kɛnɛ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan teliya ta sugantili la ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye ni Ala ma baasi kɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛ ka se ka kunnafoniya wɛrɛw di aw ma.